te woni nyemme nyinenka ko ni furu beke mariage orobu min beddo fo mo bata muso no fe ko ni emin ko edde muso te odo afuruket ko ale bata ka muso ka do e ko e wa teke ne nyana o mariage ne te tay ko junubu bilawa ale ka nyinin kali yen ne folo wo ni nyinin kali yira na do ne ke bawuma o ko furu do muso ka fini jema do silamiya sariya ma haramu ya basi tala akera furu ke akera furu muso e nka fini jema do parce que fini jema do na silamo bolo fembaye nka furu do nka fini jema do basi tala me fini jema minde komi kafiru ka fini jema ka worobu mun fule nenye kafiru ta nyona ko do bogo tuno bata inofe ube waliche do bata inofe kamariya ubi inofe foto tala ubi inofe ni ya haramu yide islamia sariyala ni orobu sugu kafiru ka orobu nyona ka kafiru najigo ka orobula ka dabe fufumu fumu bata inofe ibe filime ibe fote ni ya haramu de ni ya kafir la degede kire ko man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhu akum mo ni yere mo ni yalla de ki bon ko nyala yote e nyebba sa jeman kala ka don kan musola ka adila ka kala anyere ka sila makala lila ka don kan musola furu do ayodo ka far ola bashi to law no kamra shuru bi mun flen ni ka ta luwe wa shegi ka ta luwe wa ta ado de luwe wa mugande ka soro min tara ni lowa muga ko yi furu do ipani ma do be haraka na so taburo aka soro bana taburo so lo ka so jurum bala anu juro be sia tari sino e be tawa muga do ko mara soro bu ewa ko do loe ko e ka muso ko do kono do e ta do be tinyali la ni haramu de ko so sambe wole ni bila kata silama uma kere boloka mun budambe kata sunnama mun budambe kata sunnama jamana kuna ya yere koloside abadambe kata sunnama yo ko chamando ni sunna kono de ni mure suru bube mun sunnama ko chamun budambe kata sunnama a chaman de muso de bado mun budambe kata sunnama ni islamo ka alimamiyo ko kutuba kalana olu ka dumbe be ni mure suru bubo kamariya tubu nofe foto tubu bu nofe kuno la hari mo ne kamariya ko aka don ka bawo ye nyogon soso hari wajuli yere ka bido kata wajuli yere silamiya ka wajuli yere bido kata don ka bawo ka nyogon soso babola kuno mun ko ne fulen ni ne kanunun foto ku filme don ka bawo nyuma sima nyogon soso no haramu yalila wali muso filme e be tasigi ku laje almamito ke ka demuso ka kono wali cew filme o ka sete kam maray boloni ka do ni ka muso bo laje nunu ya haramu bele ba de mo bolo mo ko yere ko sama ale ni ninka ni ko sugu nu ko ba ke demuso la ni setala ni ne be tam mariya si papensiye ni ko ite taye tanke ni mabola foitika e ka joro de fa kana tayre ika doworo direfa numma ko be ka setrula silamiya sariya mi sunna ko ka ke chogo mi ka to ko silamiya sariya ko min na ko betala sosoke ani ala kuta ani nasara ladde mi kafir ladde ko ne kata faro ka ko sinya kana ta foitika iya nye yerede bravi yerede bi yede aw foto min ko ni fule ni na betani e appareil donc ba ñu ma be bolo sosoli yere to la yere an ko sosoli be video tadela me kamariya ta ka photo ta sosoli to la de doni ke ba mu num turaw min du fo lu de yo la daga yure sino don ke man ma suma o la daga Muhammad Nasir Albani ko yere ya nyinin ka ko photo min be tani kamariya yi ako aka duguni tamashili yere Albani ko de min de seni bolo yere ako kamariya ta ka duguna yere
ako parce que deseli kala fule ni hada model laje ka dese chogo eska beka tigire ako ni kamera ni fule ni ya tigu photo ta tigi yere de fule mena ninde tala dro kamera photo yere ka jugo hari dese parce que ana ko de والذين يدعون خلق الله أقوم ومن بألك الدليل الدقيق إمي كمرياتا يمي فتوتا أكيرا أيريك 100% كمي أني مين يدي سيدي يرد وياجي دون ألك الدليل الدقيق إيه كمريا فتوتا لا يرد ألك الدليل الدقيق كتماري تسلك لك parce tan nin doron de tala na be lamma ko ma tigi be lamma ko mi sino be kalanya ayanka shegu nuru lamede odi ato ne bawo bila katuma ala ya hakili ni nuru munduma si sanka karamo no dambe kata sunna mornana ko mun ko tambolo ni ndina rambani mo balo bele bade do donc min ko sugo ka famu ko no ka filime haramu ko no nuru da appare kata kamro photo ta haramu et puis ulimi faraka sunna misiru yere la sisa ni furu be sigi mo ni kamera ukana ni apparu ukana o ya haramu ni misiru kono mo ko sunna de mako bi ka dinala furu siri ni kamera tigi donna aka foyi anka kamera anka filmeli dagla aka foyi kanan fotota ni abba ewa asisiraka na utese ka bale abbe ka po Afrika bon misirila yere ka furu siriye ube almami min ndonani ngenani akala sosoye ani almami ka akala sosoke akana cyanyana tabi khandi ya ni mun ke jamana kono silama be basigiyo donc ni nyale kanyin kali jabiye demi faraka hari nana yambe akeka kuma fo do dimine ngunu kaw ko ministre ko ale be ko dossier do ba bolo ko babila assemblée la cinya do wa cinya to Allahu a'lamu nyamete ko o dossier munye ko lu bena sariyata ni dipto ya wote ko misiri banna fara gotoro ka jama be salli gotoro munu ni kene manalu mununa ko ka bali ka bola bo atu ko misiri ba doron tare ko ba fi kan ni sariyata malika misiri be de kama mbadi mo masiba banka ne be min foni yorola masiba banka anyere de koy kuma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum anka sunna mo folo mun temena ya tanka joru ka sunna kan nin ko sugo musegerew ala yu kisi min do ya mani nyedo maw me amunun ka badda mbi kata sunna ma banna kan ni sunna tade amunun fa makiro de bedon ka bola o yawdo jinya kanu baga de yawye o yawdo na fulo kadawye o yawdo ataka dinaka o de yin yado shama fa ka sagi kata sunna indema abin sige ko hamba dangare amba kete da amba dangare akan masba ya yire ka jungu da yakoi kuma asaku mu musiba da fago ka sabata ide ni ya au kera nyemaye ni mbire ala ye nyangili de fule minye balawu de fule minye fitna ni nyangili de fule minye akabara jugu kama akabolo la baro kama ni ala ye nunu la su awla ubawdo nkaw de mu be don ka bola uyawdo do odi ato nyado sera awma ni sunna mo ko fule sisa ni ton ko fule ni sunna dire de ko fule sisa aw yere ye bida chamunde sori ni sunna ko mo da tisaka fawye hari ni mo mo bida sira sinya kele sinya fula uteka ni murta tukuni muso kata wajibu ke telela o de yen ndo ala anka sunna mo fulo munun tumba tuntu bolo muso kata siga radio so ka wajibu ke aw sunna mo ko de yo do ala dama dare woro la kam mikro de muso ma o ka wajibu ke wadu cho go lame o nyaw be kelma pambra aw sunna mo ko de yo do ala aw ni ma ko de yo do tina kono ta kono nan tara kaburu wa kam mikro ta katani basulu ye mikro la kaburu sola katani kamera o kamuru sola o ka photo to ka film o ka counter abe wajuli ke susu to len ko be aw sunna mo ko de yo do ala o te sunna kono aw de do sunna kono misiri tayre
misiri daire kaye awde yodo sunna kono misiri daire sarafu ma misiri kuraw jowa sarafu sanu dumambe ko uye misiri daire kay awde yodo dina kono tala fatawa islam fatawa islamiyya ayata takallaje ke nkolle dina daima ka jabu be fatawa dina daima libosina ayata takallaje ke ube yere ka internet la gosike ma hukumi iftitahi li masajid don ka ba be min fuye ba yew ko fidiya de do aw mun ba dambe ka ta sunna ni suman ni ma yalla ko wude ba ke mun na lati mo la suku birawla munna su ko si tawsoro dongodo munna korona fi tawsoro dongodo ayire ya ka dina bila famo bodo cho ayire tataka ayi ko ko chamun dola ayi yahuda ulla daga ayi nasara ulla daga aw kiran dina nyema mun amma se katile dina nyema de be se katile am yire fule mo de bolo yire bado mun je sunna ko ni bidia de mais ni man kuma fo ni yorola mo do be abedi dawla wute jenkoro ni man ke wale ke ni yorola mo wute jenkoro aw ma bidia do dina la nunu de kama en ko nunu fana be mo wore de bolo nunu fana ko mara lembe kafiru de bolo namman ke sambila namman kan tel lafiya donc na ba fa la kawul lafiya jamana in kono de ayi sagi kata ka dina inde mamena akan mu wele kata tauhidima akan mu wele kata sunnama aka sarafu salu ka tasirata ni foto ta bani fule aw sunna mu de ni nyaa han kundo tawla tuguni nyafu yan ko sarafu salu nulu ye awa ala batoke nulu ye baranyuma min ko be pere bede ko ku ka baranyuma dogola dogo mo kana bo kalama sarafu salu nulu ye baranyuma min ke ala ye u be pere bede kin ka baranyuma dogo mo kana bo kalama aw be pere bede ka baranyuma kaye dogo tawla tuguni haratato dawala abe filimide mobili ligisu abe dawa yorola numi abe filimide ambe ni yorola ambe ninde fo anya ninde fo nimbe ke ala kamayra ka dogo aw be kisi tugodi gerente be baw dala tugodi dogo yama be baw dala tugodi ne ma fu yebara min fa kanide mais a defo ba fo anka sagi katala de manire kam masiba de banka koy anka jurubu de banka fama jugu ya anka jurubu ya nyafu ya sinya dole ko ali ibn abi talib tilela qawariju no do nana ali ibn abi talib ma akon munna muhoma ko abubakar kofe munna muho bora e kofe akon ru abubakar kan marato kera ne ali nin yogona de ne ali fana kan marato kera eni ni yogona de o de kan muho murtala ne bolo boran ko marwana alwurid bin malki akatilela ha ko afwan kan masakin ko ni abubakar tumbete umaru tumbete usman tumbete aye jama hakilmo faranyo ko ko ambete ni dumunike marwana bin abdul malik de do ako jama abe ko na o ba fe ne ka ke kuma abubakar no umaru de ko hode kadanye de masakin ikake abubakar ni umaru de kadanye de ako tugodi akonni aw kake abubakar ni umaru kam marafunye nebeke abubakar ni umaru ne aw maka abubakar ni umaru kam marafunye aw bani ni nefe tugodi ko ne kake abubakar ko ne kake umaru وكذلك نولي بعد ظالمين بعد بما كسبوا انا كو نيبه توني كلاود بلا نيون كنا نو كبرني ما سببوي بارجو سببوي انا اسر لك كما تقولون ولي عليكم ابي تشغو مي ابو الا بودي فاما داما ni fama munun ban kunna ni munun kaka de koy munun te ban kunna te de fonka sagi kata ala de ma fonka sagi kata sunna biga ay modification min do ni sunna la de akwa bi na sara jogo munun do ni sunna la de akwa bi jella fa munun do ni sunna la de fo ko wude monto ko bo sunna na ko dakkere fa be lafiya min namu ke ani lafiya te foila dongo kuma kurabaw bolo dongo dangal kuma baw bolo akera muso de sannabe dangalike muso de donani dangali
ceba ko de be sigi wakati be mbi tanga wakati be mbi tanga ni yo fama danga ale de be marabe jamana kelende ko ni yere de danga ala kan kisi kantanga donc ni be mi fo silamaw ye wallahi tora banka doyama banka fo silamaw ka sagi kata ala kelimpo bato de ma nin jamana ko mushrika ya be dugu kono ka bama ko bo bida be dugu kono ka nim bama ko bo abe fo hari munun tumbe nan golo fula tumbuka uka sunala uka tawhidila depuis de nani nyema ya wala dro am filila bela la hawla wala quwwata illa billah sallallahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma jibani jai'an ursila fil qanam bi afsala laha min hifil mar'i ala al mal wa sarf li dinihi kidan ko kuma wuluni ko wata fula ko fin da ko kuma ni wulu be kala nya be bamina kidan ko do ba fa masuruku to ko kono wulini kidan ko kuma ko to fula mu ci bama mu be ba cinya togo mu ba be do ka fitini de toye akun na fulo kanu togo kanu nema ya kanu kota kanu mu yo mu dogo fula yeri lo be ka dina cinya ka temusuwa kuma kono wulni ko to fula man ni ci bama ba wurma nin ko fula be hada madin dina cinya o togo de la kidan ya cinya fo kai na fulo kanu yeri ka jugu ni ma ya kanu chama wode ya to salafu saruhu sirana ni nyema yama kidan yeri sirana ye kidan ko innakum tuharisuna ala al-imarati fasatakunu nadamatan yawm al-qiyamah فنعمة المرضية بالست فتامة إنكم ستحرصون على الإمارة وستكون يوم القيامة الندامة كيدون كذا كوتو كتاني نيما يا ما كم يا بكي تشاما من نمسا اللاغرا يبالا دومنا كديدة مكيدون كو يبودو نيما يلا فمن جوكو نوية فني مؤمن تللا donc ala de doli نيما يكاني منوفلني لغيسي كاني منوفلني to kanu mun fulani kanu ne kanu mun fulani ne wallahi nar yara mu jogola be ka dina cinya ka tabe kuma kono wulu ko to fulani yu ci kata ba vraiment jiya fulo de kono o de yakun ni hadisa sarahu bagat ko akuma ahlaka al ummatu fi hadha jamani illa hadha al balaw akufu maslama man halake ni watila ninin balawinde awon ne hadisa fana buna rajaba yake kitabu de hadisa inkele ayake kitabu da falende to anyere o nyaayo mo chamanye de and ala de belala kan kisanyu konama mo am golo falin tumbala sunna de falila tawhid de falila bidiya kelelila abeba ke kabombolo kalama ka yele masunna ka kele bagay kele masunna ka ambe ala de deli ala kan kisi kantanga e wodo balaw banka jamana en kono de fo nyemayu ajiya nyemayu adina nyemayu fo akatile de namatile balaw do koy anyere de kabbalun nan kabulla baraba nofe ambe ala de ala ka jamana en suma ambe ala de ala kan sage kata dina nyuma sunna nyuma islamiya nyuma salafu salu katabulo ala kan sage katawma kam fara nyugon ka oka وما ذلك على الله بعزيز ومن بلا بلو مسبين بشيء ولا إن شاء الله سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك